farafina ani kodɔnnaw ka lajɛrɛ ta ko segina mun kɛra farafina lakananko kan nin dɔgɔkun in na ko nin ye weleweleda caman kɛ yaasa ko bɛ se ka damakɛɲɛ ɲɔgɔn ma cogo min. L'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes. Ko farafina tɛ Ukraine juguya la ko u tɛ fɛ a ka miiri k'a fɔ ko farafinw mago tɛ ko min bɛ kan ka kɛ Ukraine ko u tɛ fiyewu. Ni kumakan in bɔra Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall da kɔnɔ ni ale de tun ye ninnu bɛɛ bisimilabaga ye ani ale de ye farafina keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye. Nka a ko farafinw b'a fɔ wagati min na ko Ukraine ni bin kɛra a kan ko o ɲɔgɔnna de bɛ kɛ farafina na kuma bɛɛ ka sababuya kɛ jatigɛwale firilen don farafina kan. A y'o fɔ. Duniya tɛ kan ka farafina dɛmɛ a ka se k'a ka fantanya ni sɔrɔntanya ani banaw k'olu kɛlɛ. Mun kumakan kelen lasera farafina ɲɛmɔgɔ caman fɛ ko nin waleya in bɛ farafinw dusuma kasi kosɛbɛ wagati min na u b'a ye ko miliyari caman de bɛ ta ka surula Ukraine kan. Mɔgɔ si hakili tɛ lakanabaliya min bɛ Sahel kɔnɔna la. Ni laseli kɛra Niger jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔfɛ Mahamadu Isufu a y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ faamuya wagati min na gɛlɛya minnu bɛ yen yaasa ka se ka euro miliyɔn 400 sɔrɔ mun tun kan ka di farafina u ka faranka jɛkulu min bɛ yen ni ale tun kan ka sigi sen kan ka jihadi kɛlɛ san 2017 G5 Sahel fɛ ni o ye Mauritanie, Mali, Burkina, Niger ani Chad ko o wari o ma se ka sɔrɔ n'a fɔra ko nin bɛ senna ko a faamuyali ka gɛlɛn. Ni kuma kelen fɛnɛ lasera Mali jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri fɛ Abdoulaye Diop ni Mali sama ka bɔ G5 Sahel la ka d'a kan u ko Faransi fanga ka bɔ a la kosɛbɛ. A ko Ukraine k'a ɲinina farafinw fɛ ko u ka bolo kelen ta ko tile damada dɔrɔn ko a yera miliyari 8 de sera ka sɔrɔ a ka kuma la ko o ye politiki fanfilama ko ye ko nin bɛɛ ye nin ye a kɛra farafin o fara jɛman o walima fara bilenman o walima nɛrɛmuguma k'a bɛɛ dama ka kan. Assurément pas protégé des populations menacées par des groupes terroristes.